مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد نبي القاسم محمد القائل أدبني ربي فأحسن تأديبي وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفيل جبو أمبوفو الإسلام يكفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا نيونسر أنجا جمكا مندي حكم كنلا جمكا مي دين باروي بارو مي كفسا ني بارو بلا جلين baro mi ni askileno Shirif La TV jabarani kano nabi wuli ka se karamogo ma ani ka karamogo bismillah wala saka baro kenni uye dine kunafuni dola bi ani an karamogo ani ambal muso be nyonfe no yi asida Aisha Cham dunante dine barala dunante ni kenen kono anaye jemukan dama si nyonfe ale ka kalan beneno lamo chugama no yi education anabi ka walanda ta ulukan bi anabi na do dine kunafuni dola lamo hukumu konnala ngayana nga do nga baro kono ambi ankara mo fo ka bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sida anyi baro dama kiyano ina fanya fa chumna lamoka amado lamobi walanda do ni dado na la walanda mi ni aferno na atiba wa bela jire mo be ala dem senu mo bala tumna ma korbo fana mo bala lamodu fana ya adama walanda ya fana be kalani ina fo spécialisation to kan naam e ka kalam bene be uma bi am fa kuma femika o yi makorba bunya ni ko makorba bunya o yi harmade yare talay kuma te islamiya dinema na binanya nga jekulu laje amina ye ka fo ko makorba bunya fanga dogo yaleno kosobe demsenu te ka lamo kosobe ni makorba bunya koso ni kena malaw laje ba demsenu bu fa flon u kor flon dogo ya anga nyinga li foro sida o yi amanga demsenu yare دقي تقولي ما قرب بويانا. أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نعم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. نعم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم. نعم. إلى أنوار العلم والمعرفة ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. آمين. ame amfle baga fo TV Shirif La ka malikono ani malikoka abu be funal islamia ka folie no de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Ama inna Allah subhanahu wa ta'ala fe anga ketaw ananga fotaw akani sababa be abela. Amin. Balma ke ye nyiningali min tenguna no ye ambe minyere sigidala no ye ladabu ye no ye marai alhamdulillah amaga sigi kura ya tuguni. Na'am. Ne kon ba fo ka fo anga na senge anga na nyine halisa anga antiminaja kunun dlala chugumina na ala sanama bi fana bi sika dlatino ni nyogon blasray ani nyogon lame ni ay andona ni temu konnana ama fo ka fo bonyate ni no halisa bonya be nga slameya yere kadi kase dina mindo dina mini akeleme ka jogo nyuma be faranyonga odata farala kirama sallallahu alaihi wasallam ku fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin anga nyongo hakili jigi anga nyongo blasra muko koroba bunya fleni abi akumini ka tunu anga societe konnana ni kenemana ulaje ya fo chogumina ni du konona laje ibi kuma do me demsanu ndakono ibi kewale do demsanu na ode ato ango anga sega anko anga masaw ka wati yani nyena ma kum chogumina anga sega ango amana ka sega andi umbla o sira nyumanka ni tawkiril kabir no e mo koroba bunya abita education yoro min kono o education social de afomi ma tarbiya al-ijtimaiya ze dem seni be du kono o ye société do dem seni be kalarola o yoro do dem seni be sugu kono o yoro do dem seni be akabara dala o yoro do dem seni be misiri kono o yoro do ni beye yoro ye jama bi faranyonga yoro mina mais abe bo aka du kono apara umbe no amaraba ube ni no kata kala yoro la kata jama jere yoro la bunya kan ake chogo mina anga manda do o de la doni ka kuma o ka insha Allah. Naam. Amba foka fo amseka den bla chuko di ubi segi mo koroba bonyama o de ye ko kuma be jogodo do be ni no ado bata ibi adama de mbunya jogodo de bi dem seni na ni sira ko do ala o da tabe mo koroba bunya o jogo jumenye al haya maloya
n'i ye maloya don denmisɛnnin na k'a kalan o la o de b'a bila a bɛ mɔgɔ min si ka kɔrɔ n'a ta ye mɔgɔ min ka dɔnni ka bon n'a ta ye mɔgɔ min pilasi ka bon n'a ta ye a bɛ o tigi bonya e m'a mɛn alakira da sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ ko alhayahu min al-iman maloya filɛ nin ye maloya ye limaniya dɔ de alhayahu fadila ka maloya surtout musolama muso ka maloya ou bien cɛ ka maloya fusamandiya dɔ de don mais différence de bɛ ani khajalu cɛ khajalu o ye maloya sifa dɔ ye sa hayahu a bɛ fɔ o ma bamanankan na saamɛ mais khajalu ye jumɛn ye e ka hakɛ dɔ bɛ yen nɔ sisan i kan k'a fɔ ou bien i kan k'a ɲini i maloyara ka se ka o hakɛ ɲini an b'a fɔ o ma khajalu o ye nakisa ye o man ɲi mais maloya kɔni n'o ye hayahu ye saamɛ o de ɲininen don silamɛ fɛ ko kuma bɛɛ mumini ka taamasiyɛn ye jumɛn ye mumini min b'a fɔ naam ou bien mumini min b'a fɔ la i b'a fɔ ko dɔ la ko min ni ala ko bɛ taa ko min ni e ka dignité bɛ taa ko min ni e ka silamɛya bɛ taa k'i b'a fɔ o de la mais ko n'a n'i ka dignité tɛ taa ani e ka diinɛ tɛ taa ani danbe tɛ taa k'i ka fɔ la i ka fɔ o la ko n'i y'a jateminɛ sisan maa o maa ka ka ca ale tɛ foyi bali ko i ka jira a kan k'i ka tigɛ a kan k'a fɔ ya o tigi a bɛ mɔgɔw nɔfɛ ten nɔ ou bien hakilila jɔnjɔn t'a la ko kuma na i k'i den dege jumɛn in na a k'a fɔ la yɔrɔ dɔw la ma iza udiya ila ma'asiya n'a welela ka taa alakota ma yɔrɔ o yɔrɔ a k'a fɔ la o yɔrɔ la e m'a ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ an b'a Aishata ye ko ni maloya kun kɛra cɛ ye ko a kun bɛ kɛ cɛ ɲuman ye iza kana al-haya'u rajulan kana rajulan salihan wa iza kana al-fahshu rajulan kana rajula su ni malobaliya fana n'o fana kun kɛra cɛ ye k'o kun bɛ kɛ cɛ juguman ye ko kuma na an bɛ k'a dɔn k'a fɔ yani adamaden fa ou bien marabaga kulli ma i b'i den lamɔ ka ɲɛ yani ka a dege maloya la kulli ma yakunu mahbuban a bɛ kɛ denmisɛnnin min ni a bɛ mɔgɔw bonya mais n'a nana yɔrɔ la a bɛ kɛ cogo di a kanunen de don bɛɛ b'a fɔ karisa den filɛ nin mais contraire n'i y'i den deli sira dɔw la n'i y'a deli kuma jugu la n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ bolo a ɲɛ i b'a sɔrɔ a kanu tɛ kɛ dusukun na n'i bɛ fɛ e yɛrɛ ka kanu n'i bɛ fɛ i denw ka kanu ko kuma bɛɛ i ka maloya jugu i ka o du la n'i y'o du la yakunu mahabubin u bɛ kɛ mɔgɔ kanunenw ye société kɔnɔ ala ka faamuyali ɲuman di a ma maloya fana a dɔ ye Sheikh Usman a ko dɔ b'an ka sigidaw la a b'an ka du kɔnɔ maloya ye maa min tɛ kuma jugu bɔ a da kɔnɔ n'o ye nɛni ye nɛni kɛlen bɛ koba ye dɛ i bɛ ti tɛmɛ sosi kɔfɛ an fɛ yan bi n'i ma nɛni jugu mɛn maakɔrɔbaw yɛrɛ da n'i m'a mɛn kɔrɔw da dɔgɔninw b'o kara yɔrɔw la i bɛ denmisɛnnin fitinin i b'a sɔrɔ a bɛ lawura fɔ a da la wa ko malo dɔgɔyara adamaden na ka se hakɛ min ma o de y'a to e bɛ lawura fɔ i da la i man ka lawura fɔ i da la abada parce que ne y'a fɔ denmisɛnnin min bɛ sen fɛ a fana b'a fɔ bon an dun ka nɛni dɔw bamanankan yɛrɛ ye ka lawura de tɔgɔ fɔ i daw la daw kɔnɔna na ko an b'a jate k'a fɔ o ye maloya dɔgɔya de ye adamaden na an ka kuranɛ jate minɛ o min y'an ka repɛri ye an bɛ segin o min ma Ala subahanahu wa taala a kɛtɔ ka lawura fɔ kuranɛ kɔnɔna na a ko ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim wallazina li furujihim hafizuna yara a y'o fɔ mais aya laban n'a y'o jateminɛ an mago b'o de la faman ibtaga wara azalika fa ulaika humul malumun mais ko Allah subhanahu wa ta'ala a ye kafuɲanya daga sariya kɔnɔna na mais ko ni maa min bɔra o kɔfɛ o kɔfɛ ala ma a définir o a sina k'a fɔ ni mot damadɔ ye ten nɔ famani taga wara azalika ni maa o maa bɔra o kɔfɛ ko aw ye jalakilibaw ye ni Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ka ladabu dɔ ye lawura mangutuli la a ka kuranɛ kɔnɔna na a tilala k'a fɔ yɔrɔ dɔ fana na tuguni a ko falamma tagashaha hamalat hamlan khafifan nin bɛɛ ye k'a fɔ ni muso ni a ye kɔnɔbara sɔrɔ a ye kɔnɔbara fɛgɛman sɔrɔ mais a ye kuma dɔ de datugu ka sɔrɔ ka o fɔ an ye ladabu kɔnɔna na ko kuma na an bɛ min mɛn yani an ka denmisɛnninw dabi ladabu ntanya don alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam don dɔ la ani denmisɛn musomanin dɔ bɛnna fini dɔ b'a kan na fini ka fɛgɛ alakira yana k'a fɔ a karisa ni fari yan nɔ a bɔlen don alakira mun fɔ ten nɔ sallallahu alaihi wasallam a ko n denmuso ya bunayati fini min filɛ kan na a b'i kolo mangutu a b'i kolo jira
ni ye n'a fɔra ko a bɛ kolo jira o tɛ kuma ye kuma min bɛ mɔgɔw hakili jigin fɛn wɛrɛ la o kumana nin bɛɛ ye alakira ka ladamu ye ani kuranɛ ka ladabu adamaden lawura ani kuma min na a cɛ ka jugu o fɔli daw la muso dɔ nana an b'a Aishata radiyallahu anha muso in nana a ko a nana a dama kasi an b'a Aishata de a ka kuma lase alakira ma sallallahu alaihi wasallam n'o lahalaw kɛra alakira b'a ka sahaba wele ka se ka kumaw fɛ a ko muso in nana an b'a Aishata a ko ne cɛ sawamun qawwam yani a bɛ tilen ka sun a bɛ si ka sali muso dun ka hakɛ bɛ yen nɔ muso ye kuma fɔ ni ladabu ye an b'a Aishata fana ye kuma transmise k'a fɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam alakira Muhammad ye cɛ wele ka hakili jigin k'a fɔ a ka furumuso fana ka hakɛ b'a a kan o kuma na waati tɛmɛna min kɛ cɛ ɲɛ kira ka kuma lamɛn sallallahu alaihi wasallam cɛ muso segira ka na an b'a Aishata ma a y'a sɔrɔ muso lahalaya falenna o kuma na an b'a Aishata fana y'a ɲininka ko a kɛra cogo di ko i nana min fɔ ko alakira kuma na i furu cɛ fɛ wa sallallahu alaihi wasallam muso ye jaabili kɛ a ko asabana ma asaban nas o fana faamuna kuma kɔnɔ k'a fɔ muso a ye damakasi min kɛ a jaabira mais nin bɛɛ ye n bɛ fɛ ka min fɔ ladabu kuma kɔnɔna na ka sɔrɔ i ma kuma ka faamu ka sɔrɔ a ma kɛ ni dajuguya nɛnni ye Sayyidina Ali radiyallahu anhu don dɔ la ale ye jeune kun don Sayyidina Abubakar donn'a kan a wulila a ye place di Sayyidina Abubakar ma a kɛra alakira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam geste min Sayyidina Ali y'a kɛ k'a to denmisɛnniya la a jara alakira a ye jumɛn kɛ a wulila ka Sayyidina Abubakar bonya a kɔrɔ don ni a binakɛ fana o terikɛ don mais geste in jara alakira ye fo alakira y'a fɔ cogo di ko la ya'rifu al-fadla li ahli al-fadli illa ahli al-fadli ko fusamandiya tigiw olu de bɛ fusamandiya kɛ fusamandiya tigiw ye Sayyidina Ali ye ale dɔ ye Sayyidina Abubakar ye ale terikɛ ye n'o wulila ka ni geste kɛ a jara ye tellement que alakira ye a mankutu o kuma na ni pli i b'i den dege ladabu la pli i b'a koja a ka sigida mɔgɔw ye pli i b'a koja a ka baarada mɔgɔw ye pli i b'a koja société yɛrɛ ye mais ni kuma bɛɛ e k'a jateminɛ an ka sigidaw kɔnɔna na ou bien an ka bolimafɛn populaire kɔnɔna na ni denmisɛnninw bɛ don maakɔrɔbaw bɛ don doni b'u bolo mais denmisɛnnin tɛ wuli ka bɔ a place la a tɛ wuli ka place di maakɔrɔba ma mais e bɛ ɲininkali kɛ munna a ma kɛ mais a ma fɔ a ye o a ma fɔ a ye k'a fɔ e mana ni maakɔrɔba donna mobili kɔnɔ hali n'a sɔrɔ e y'i ka wari sara wuli i ka sigiyɔrɔ d'a ma bonya yɛrɛ kɔsɔn mais plus n'an bɛ denmisɛnninw kalan mɔgɔkɔrɔbaw bonya na u b'a kɛ fɛn o fɛn n'a ma fɔ denmisɛnnin i kana jalaki e ma fɛn o fɛn fɔ a ye kana jalaki ko munna k'a m'o kɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin hadisa in fana fɔ ko ma akrama shabun shaykhan li sinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi mɔgɔ o mɔgɔ denmisɛnnin o denmisɛnnin n'i ye maakɔrɔba bonya a si kama ko fɔ n'i yɛrɛ sera o si la ala ka maa fana kolo ye min fana bi bonya i fana si kama mɔgɔkɔrɔba bonya yɛrɛ la belebele ye jumɛn ye o ye mansa fila ye yana an ka taa yɔrɔ o yɔrɔ an k'olu de lajɛ wala taqul lahuma uffin Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ko ale yɛrɛ kelebancɛlen kɔfɛ a ko wabil walidayni ihsana ninnu de tugura Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ la o tuma na an bɛ mɔ min mɛn sisan k'a fɔ dangadenya yani dangadenya in bɛ ta mansaw de la fɔlɔ mansa ti bonya a ka dalankan ti mɛn ala dun ko kuranɛ kɔnɔ k'i fa i mansa fila kan'a f'u ma hali yɛrɛ ka ŋuna yɛrɛ k'a fɔ nin ko in yɛrɛ man di ne ye fiyewu i b'o min kɛ k'o ye u kuta dɔ ye ko an ka adamaden ka ɲinini yɛrɛ ka kɛ fɛn min ye i ka dugawu ka kɛ fɛn min ye i k'i mansa fila ladon fo ka taa se u ka ɲɛnamaya laban ma ko haza min saadati dunya o kuma na n'an ko mɔgɔ bonya mɔgɔ min si ka kɔrɔ n'i ta ye mɔgɔ bonya bɛ taa tila ka taa tilayɔrɔ saba ma a bɛ fɔ kabiru sinni maa min si ka kɔrɔ n'i ta ye i ka bonya kan ka s'a ma i ka dɔgɔlima man ka s'a ma kabiru la ilm maa min ka dɔnni ka bon n'i ta ye o de y'a to dɔnnibaga hali n'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔ si la mais n'a ka dɔnni ka bon ni e ta ye a ni bonya ka kan kabiru mansib maa min place ka bon n'i ta ye o fana ni bonya ka kan
o kumana a bɛ fɔ adab shay'un ra'i mara filɛ nin ou bien ladamu filɛ nin fɛn min don a kɔrɔtalen de don bon silamɛ diinɛ an b'a dɔn k'a fɔ diinɛ min ni a kɛlen don ka ɲɛnamaya fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ denmisɛnnin bɛ mɔgɔkɔrɔba bonya a kɔnɔ mɔgɔkɔrɔba fana bɛ hinɛ denmisɛnnin na a kɔnɔna na sakafa islamiya n'o ye silamɛya ka culture ye mun de b'a kɔnɔ al abu wal yani fa ani ba u bonyanen don u kanunen don mais ko adamaden fa parents an denw b'i bonya sigida bɛ se k'i bonya i ka marabaaw b'i bonya mais est ce que u b'i fɛ Cheikh Ousmane est ce que u b'i fɛ bon k'i jija n'i bonyana yɔrɔ min na i ka kanu o yɔrɔ la i denw ka k'i fɛ u ka i bonya i bɛ baara daminɛ mɔgɔw ka i bonya mais i k'u kanu u ka k'i fɛ ni fila de nɔrɔlen don ɲɔgɔn na n'i sera ka bonya sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i jija i ka kanu fana i ka o sɔrɔ yen nɔ ko kumana el abu salih wal ummu salih li abnaihim yani yakunu muhtaramin wa mahbubin fa o fa n'i ka ɲi i ka denbaya ma baw ba n'i ka ɲi i ka denbaya ma i b'a sɔrɔ i ka maradenw b'i bonya wa i kanunen don u fɛ fana o kumana an ko sisan ni dɔnnibaga bonyana a ka dɔnni kama ni mɔgɔkɔrɔba bonyana a si kama ni mɔgɔ min place ka bon n'i ye n'i y'a bonya a place kama haza min adabul islam ko nin ye silamɛya ka ladabu dɔ ye ala ka faamuyali ɲuman di an ma ya rabbal alamin an kelen kɔfɛ ka nin faamu Seyida i b'a dɔn silamɛ ka walanda bɛɛ lajɛlen tayɔrɔ ye alakira de sallallahu alaihi wa sallam b'a fɔ cogo min na alakira de ye silamɛya repère ye wala hadamadenya yɛrɛ repère ye hadamadenya yɛrɛ tout court o repère de ye alakira parce que hali minnu tɛ silamɛ olu ye tayɔrɔ kɛ alakira la an ye maakɔrɔba bonya min ɲɛfɔ sisan nɔ i da bɔra k'o min fɔ sisan nɔ alakira yɛrɛ ka maakɔrɔba bonya tun bɛ cogo di alhamdulillahi rabbil alamin yaro alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma damnana i yɛrɛ ko a y'a yɛrɛ mangutu ko adabani rabbi fa ahsana ta'dibi kuma tɛ tɛmɛ o kan alakira kun waso ni jumɛn ye a kun waso ni a jogo de yani ala de ye ne lamɔ wa a ye lamɔ cogo ɲɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka waati la yaro jamana wɛrɛw kun bɛ yen nɔ min tɛ jazira al arabiya ye rumu kun bɛ yen nɔ furusu kun bɛ yen nɔ bon a kɛra kun bɛ lettre ci ka taa olu jamakuluw ma u ma don silamɛya yɛrɛ la fɔlɔ a kun bɛ lettre in ci cogo di a b'a sɛbɛn u ma ko ila azim rum romew ka maaba a kun bɛ lettre de ci ten nɔ a bɛ lettre titiri k'o ye mais romew ka mɔgɔba silamɛ tɛ alakira ka mɔgɔba tɛ o mais a ka jamakulu ka mɔgɔba tɛ a ka jamakulu ka mɔgɔba don min na o kumana alakira politiki sira fɛ ani ladamu sira fɛ n'a kun bɛ lettre sɛbɛn a kun bɛ lettre sɛbɛn nin cogo in de la kana sallallahu alaihi wasallam yudaibu sibyan a bɛ tulonkɛ kɛ denmisɛnninw fɛ a b'u wele ka na u kana yɛlɛ a kɔfɛ ɲagamɛ kan a b'u wele ka u bila sokursiw la o kumana ale ye nin ladamu min ta denmisɛnninw travers les enfants o de y'a to denmisɛnninw olu fana kɛra fɛ o de y'a to kuma bɛɛ a kun bɛ waso n'a b'a fɔ adabani rabbi fa ahsana ta'dibi Cheikh Ousmane silamɛya filɛ nin ye silamɛya tilalen don ka taa tilayɔrɔ 4 de ma akida o ye fɔlɔ ye ibadatu ala yɛrɛ bato cogo o ye filanan ye muamalatu an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya n'o ye feere ni sanni ani an bɛ ɲɔgɔn baara ɲɔgɔnya du kɔnɔna na an ka sigidaw la cogo min na o bɛ kɛ silamɛya sariya kɔnɔ cogo min na o ye sabanan ye mais silamɛya tila 4 n'a ye ladabu de el adab yani rubu din ale ye diinɛ tila 4 na de o kumana alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'a kun ye denmisɛnnin dɔ ye sa a sigi cogo man ɲɛ a b'a fɔ n'a ye ni ladabo ya bunayya ijlis hakaza ya bunayya kul hakaza ali ani denmisɛnnin minnu bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a kun b'u ladabu a b'a f'u ye cogo min n'a bɛ dumuni kɛ a ye samila a y'a fɔ bisimilahi o kumana a ka dumuni k'a kɔrɔ a kana a bolo yala yala tasa sanfɛ yara Anas ibn Malik o de lamɔna alakira bolo sallallahu alaihi wasallam n'i ye denmisɛnniya hadisa fɛn o fɛn ale ni Ibn Abbas i b'a sɔrɔ olu fila de kun bɛ o fɔ an ɲɛna ko kuma na ka denmisɛnnin bonya a fana ye tarbiya a fana ye éducation sira ɲɛnamaba dɔ de wa an y'o ta jeni na an y'o ta alakira de la sallallahu alaihi wasallam ko i ka den dege a ka jɛn ɲini yana bi kuma n'a bi yɔrɔ yɔrɔ ni maakɔrɔbaw bɛ yen nɔ a ka jɛn ɲini yana bi kuma mɔgɔw cɛla mɔgɔkɔrɔbaw cɛla et puis fana a kana kuma cogo la kuma min ni a t'a dɔn
a filɛli ɲɛ a ka sɔrɔ ladabu b'a la a kuma cogo a ka sɔrɔ ladabu b'a la a taama cogo a ka sɔrɔ ladabu b'a la i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a kun bi denmisɛnnin nu a kun b'u bilasira cogo min na e nana i terikɛ ka bureau kɔnɔna na ou bien i taara i sigi a ka place la ladabu ye jumɛn ye i nana a ka bureau kɔnɔna na a ka papiyew bɛ yen nɔ a ka fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ adamaden i man ka filɛli kɛ abada f'i ma la yaani fɛn min t'i ka sira ye i man k'o la hali ni terikɛ don k'a fɔ ko k'a ka papiyew dayɛlɛ ou bien k'a ka fɛnw lajɛ non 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 n'a yɛrɛ jɛna min ma i ma i bɛ se k'o de kɛ e nana a ka bureau kɔnɔ i sigi a ka chaise kan ka sɔrɔ chaise wɛrɛ bɛ yen nɔ i bɛ se ka sigi o de kan o de y'a to alakira kuma bɛɛ a b'an fatani ka bɔ jumɛn in ma ala nanzura ila kitabi akhina an kana an ɲɔgɔnna wɛrɛw an ka n'u ka sɛbɛnmafɛnw ou bien an ka n'u ka gindow an kana lajɛ abada ka sɔrɔ u ma jɛ ɲini an ma. Seydi an bɛ bi tile min na ka wali téléphone lajɛ o bɛ se ka don kɔnɔna la a bɛɛ ye kelen ye parce que sɛbɛnni de fana bi téléphone in kɔnɔ kumakan de fana bi téléphone in kɔnɔ o de y'a to dɔnni ɲini na an fɔ minnu ma kalandenw tuma bɛɛ mun de ɲininen don dɔnni ɲini na fɛ n'i bɛ fɛ barika ka don i ka dɔnni na tuma bɛɛ i ka ladabu ta fi talabil ilm yani ladabu ɲininen don kuma bɛɛ adamaden fɛ surtout dɔnni ɲini na fɛ an bɛ toujours an bɛ alakira ka cadre de kɔnɔna na sallallahu alaihi wasallam ale an b'a Fatimatu radiyallahu anha ni an b'a Fatimatu kun nana an b'a Aisha yɛrɛ b'a lakale cogo min na mɔgɔ bɔlen tɛ alakira fɛ cogoya la ka tɛmɛ an b'a Fatimatu kan taama cogo la ladabu cogo la diinɛ yɛrɛ kanu cogo la a denw na mɔgɔ si kunna bɔnnen tɛ ka tɛmɛ an b'a Fatimatu mais o bɛɛ la ni kuma min fɔ k'a fɔ denmisɛnnin kuma bɛɛ i fana i ka bonya dɔ jira la ni an b'a Fatimatu kun min na radiyallahu anha alakira Muhammad sallallahu a bɛ wuli de k'a kunbɛn k'a embrasser k'a sigi a kɛrɛfɛ o ni alakira Muhammad sallallahu n'a fana kun taara an b'a Fatimatu fɛ yen même chose an b'a Fatimatu fana kun bɛ wuli ka alakira kunbɛn k'a embrasser k'a sigi a kɛrɛfɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye muso min ye sin d'a ma n'o ye Halimatu Saadiya ye don dɔ la o cɛ natɔ o nana min kɛ ka na alakira kɛrɛfɛ disa min b'a kan na a y'a fɛnsɛ duguma Halimatu cɛ y'a sigi a kan Halimatu fana nana a fana y'i sigi disa fankelen kan ani min fana ye si min ɲɔgɔn fɛ o nana min kɛ alakira bɔra fini yɛrɛ ka pewu ka fini fɛnsɛ k'a di ninnu saba ma yɔrɔ bonya kɔni tɛ tɛmɛ o kan wa haza sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam teban ni dakurunya dama fɔra la hakili b'a tɔw dafa waati natuya kama dakurunya laban jumɛn b'i bolo kan filɛbagaw ye alhamdulillahi rabbil alamin lamɔ kɔnɔna na alakira sallallahu alaihi wasallam a ye cɛ dɔ denmisɛnnin dɔ n'a fa ye ɲɔgɔn fɛ a ko den ma ko ni fa bɛ taama na kana taama ɲɛfɛ la tamshi amamahu wala tajlisu qablahu kan'i sigi a ɲɛfɛ yani kuma bɛɛ ni fa bɛ yɔrɔ la a to a ka sigi fɔlɔ i ka sɔrɔ k'i sigi o kuma na n bɛ dakuruɲɛ laban min fɔ marabagaw ye kuma bɛɛ an yɛrɛ ti sɔn an denw ka min kɛ an kana walidenw ye o la k'olu to yen nɔ kuma lankolon fɔ mɔgɔkɔrɔba dɔgɔya maa min n'i mansa ye filan ye e yɛrɛ k'a to denmisɛnnin k'o dɔgɔya e ka sɔn o ma k'a sɔrɔ a jateminɛ n'i den don i ti sɔn o fa kulli ma i bɛ fɛn o fɛn kanu ni yɛrɛ ye a kanu ni mɔgɔ wɛrɛ ye i bɛ mɔgɔ fatanu ka bɔ i yɛrɛ fatanu ka bɔ fɛn o fɛn ma i ka mɔgɔ wɛrɛ fana den fatanu ka bɔ o ma n'an ye baara kɛ n'o kɔrɔ ye an bilala silamɛya culture kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma asakafa islamiya silamɛya min ni a dafalen don fɛn bɛɛ bɛ a kɔnɔna na o kuma na an b'a fɔ o yɔrɔ la rabbana hatina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al للمتقين إماما وصلى الله على محمد وعلى آل محمد وسلم أنا سأقول كما إن كنا فانغا أنغا شيكوفو نوي عثمان مدان هيدره كافوكا أول نيماندو أكا بارا نيماونا أمي منوني أكا مقدمولا أكا يتيم ديون دم أنا مسو سباتو دمنينو يعني نوني الله سبحانه وتعالى ردي نيني أنفه ولا سا سلاميا فيزاجي نيما أنيرا نيما مسكا يچوغمنا وامي كودي يه عليك باراولا kuma bɛɛ an b'a fɔ ala ka dɛmɛ kɛ halisa ala ka a ɲɔgɔnnaw caya an ka jamanaw kɔnɔna na wa sallallahu ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallam bangebaga bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ misaliya ye i den ye walasa k'u dege maakɔrɔba bonya la dalafɔli yɛrɛ dɔrɔn tɛ
nga kewale seida ye hadisa laban min fo sizana me kuma kunce no ye ni alakira tunana sallallahu alaihi wasallam ni amba Fatima tunana kadu alakira kan wati alakira be wuli ki jo bonya kama ki wuli ki abe wuli ki jo aye ka bonya ale dene ni a demuso de ne nga ale wula ki jo ye ko bonya ni demuso do nale nana do demuso ga domina demuso sigile metowa demuso teto sigile ni makoroba wore a fama flan wala abama flan wore do na kan o chugo kin na dillola amona o chugo la est ce que aba bangi ba flan do wala koronyo do nale o akato sigile ya no sigile ni wuli kuma to no fe na kuma ye bonya de mi ne sigile no la de ne do bangi ba yere ka ke exemple nyuma wi u dewi ka exemple nyuma yira deuna e ba fo denga nan nennike mais ni bangi ba yere kera nennike la du kono ibika deun dege nennina kasro ima fa ibe bangi ba do re nenni jugu mala na fara ko denni kedron bangi ba rebe nenni do ket mala ka nenni façon do la den te se ka nenni jate jugu ma yetu ni e de aka karamo e be fen ka nyena ale wolo o ye nyuma de na ma se ka nenni ke nyena na ma se ke eneni abe nenni ke yoro wɛrɛ la a bɛ se ka taa kɛ ɲɔgɔn wɛrɛ ɲɛna donc an ka kɛ exemple ye an ka denw lamɔ maakɔrɔba bonya la tuma bɛ an ye min fɔ kuma daminɛ la n'i ye kɛnɛmalaw lajɛ bi denmisɛnninw ye kɛnɛma maa man farin kan ni min kuma fɔ b'u bolo fili ni min bɛ moto sanfɛ ni kuma ni ko y'i jɛngɛ dɔɔni o b'i neni wala o b'a bolo fereku ɲɛna munna parce que a tigi n'o lamɔ de bɔra so ni den min ni lamɔ ɲuman bɔra so a bɛ maakɔrɔba bonya n'o lamɔ bɔra so i b'o y'a kan siraba kan i b'o y'a kan a ka baarayɔrɔ la i b'o ye a la sugu kɔnɔnaw ni bɔlɔnfɛlaw ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'an dun n'an ma lamɔ ɲuman di an denw ma an bɛ ka si jugu de dan an kɔfɛ danfɛn jugu ko n'a ma falen ɲɛna a bɛ falen kɔfɛ an bɛ Alahu taala deli a kɛcogo ɲuman Ala k'a nɔgɔya an ye denmisɛnninw yɛrɛ fana ka nin lamɛn u yɛrɛ fana k'u dege maakɔrɔba bonya la olu de ye sini maakɔrɔbaw ye n'e ma bi maakɔrɔbaw bonya sini denmisɛnninw tɛ ne fana bonya dɛ an bɛ Alahu taala deli a fan fila bɛɛ don Ala ka faamucogo ɲuman d'a ma an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo a Seyida Ayisa Cam a ka walanda ɲuman in na a walanda nafama mun na ka a di an ma an b'a fɔ ka wale ɲuman ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ Alahu taala deli dɔn ɲini Ala ka jiri a bɛ cɛsiri min na diinɛ baara kɔnɔna la Ala k'a kɛ a ye baraji ye k'a sara Ala diɲɛ ani lahara an bɛ segin ka aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen aw ka jabaraniw ɲɛma ka diinɛ baro lajɛ ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu